se kulanja. Mangamadu yero fiye. Mangamadu yero fiye. Darabiya sawari mande. Baraza tun ye kɔnɔntɔn ye. O kosɔn ne tun ye nana dɔn ka donsow ka sɛnka tun ye nɔfɛ dankun na. An b'a daminɛ Buba Seri Jalo la. N'i tun ye Buba Seri Jalo ta k'i bɛ taa buba ni ɲini ka na di sɛdenw ma. O kala tun bɛ bɔ i bolo, kisɛ tun bɛ bin i kɔfasa kan. N'o tun ye dabu i kɔfasa la, o jelini tun bɛ k'i sababu ye. Ka dama dun ni ma dɔn donso i ka dɔnniya la fana. Ni tun taara buba bɔ fana, a fɔnfɔnlenni tun bɛ bɔ buba rɔ. O b'a pan, o b'a bari la, i b'i ka safunɛ ye bamanan tulo tɛ yan ka mɛn fɔ kiyama kan. Donso tana don dɛ, n tɛ kamalenbaya tana ye. Donso tana don, i ka di n ye tana tɛ nin ye. Donso tana don. N'a tun y'a sɔrɔ i ma muso furu, Ala tun bɛ furu gɛlɛya i ma. I tora tun tɛ yan kan mɛn. Maa n'a tun bɛ tilema fɛ fana, n'i tun taara i b'i ka foro la k'i bɛ mankala cɛ. Tutusa dɔ b'i kin, i tolo tɛ yan ka ma fɔ kiyama kan. Ka nana dɔ n'i ma dɔn k'o kɛ o, i mana taa juru filen ta k'o bila kɔlɔn kɔnɔ, k'i bɛ to k'i ka baganw min, i tun bɛ porokoto kɔlɔn da n'a ka bi kɔlɔn kɔnɔ. N'o tun kɛra tilema fɛ, i tun tɛ ye fo dugusɛjɛ sɔgɔmada. O b'a sɔrɔ ji y'i lafa. Ka taga ni dɔn n'i ma dɔn don i ka dɔnniya dɔn a ye lamɛn o. Bi nana in ni dɔrɔn to i ma na. Taa dɔ de filɛ. Kongo. I kana se ka gɛrɛ yan sɔnni ma fɛn na. I kana se ka gɛrɛ yan dɔrɔn ma fɛn na. Ni muso ye serijɛ minnu sɔgɔmada fɛ ka na sigi i kɔrɔ a ko makɛ i la seri filɛ i mana galama fɔ a ko k'i da o k'i sara o k'i sɔn juru tigɛ toro ma yafa ka tɔgɔ dun n'i ma dɔn o don mana kɛ n'i ye marifa ta k'a bila i kan na ka muru siri i kɛrɛ la ka mara dulon i kan na k'i b'a to i senna yaala dɔɔnin. I mana kisɛ don marifa la bɔnɔ ka bɔ a ju fɛ o k'i kɛ safunɛ ye. N'i ye mugu ci fɛn ɲɛnama min na n'o ye sɔnimafɛn ye wara ye mugu k'o b'o jɛ o ka segin ka n'i ma n'o seginna ka n'i ma tolo kana yan ka mɛn fɔ kiyama e b'a ma ko ne tun b'a f'i ye kasaki ye golo ka kasira cɛbakɔrɔ tun bɛ yan tun bɛ nana don n'a bolo kuru ye. Mereka semua lu. Warakalankɛ kɛlɛ ye k'a terikɛ minɛ. Sisiw tɛ warakala la. U ye diɲɛ plan bɛɛ tigɛ a ma sɔn. A ye marifa d'a dugu ma ko bɛɛ ba ye min ye. O y'a sɔrɔ terikɛ sɛgɛnnen terikɛ ko a kana to wara ka ɲɛfɛ ka taa ni wara don ɲɔgɔn na. Mɛ ka marifa ci mɔgɔ ɲɔgɔn na o ɲɛ sira ɲɛfɛ a ye marifa d'a duguma k'i taama ka se wara la wara kɛrɛfɛla ta a ka kɛtɔ k'a minɛ i pan ka bɔ terikɛ la k'a minɛ a ye bolokuru min ci a kun wara tor'o rɔ. Kɛba tun bɛ kasi la yan. N'i y'a ye n b'a fɔ tiɲɛba ninnu de b'a dɔn. Nka n'i ye nin fɔ Bamakɔ u b'a fɔ ko nkalon don. Ne ti nkalon la donso la yanni saya cɛ. Ne sera kumakala ma ta Mamadu. Cɛcɛkɛ dɔ tun bɛ Baginda. Sogo dɔ tun bɛ Baginda yan. N ye kabako kuma in ye don dɔ mana ye. Nka yanni n ka bɔ komi ninnu mun y'a ye. Ni tun ye jɛgɛ in ye k'i b'a minɛ. O su fɛ n'i y'i da jɛgɛ in bɛna foli k'i la cogo min. Jɛgɛ tun bɛ Baginda. Mamadu Kumakara kunkolo kun ka gɛlɛn. Ale bɔra yɔrɔ jɛ o. A ye foli k'ale la. Dajɛ dɔ tun bɛ Baginda. Dajɛ dɔ tun bɛ Baginda. A ye cɛ caman d'a la. A ye ko jɛmaba dɔ donso bange. Kadiri ka cɛkura bɛ min? Filɛ gase la. Ko donso ni sɛ. Salon de wuli tugun. Ale n'o ma kura kɛnɛ a ye kɔrɔlen mun kɛ o baro kɛ ni kura kɛlenw ye bi. O don su fila bolo. Bɛlɛdugu la nkama ma bagare jara. Bɛlɛdugu kɛ ya danga ma bagare jara. Bari min kɛra Bɛlɛdugu fɛ ka kɛ Baginda fɛ. Ala k'o kɛ suba. Ne ka na ka tigi mɔ suba. Janjo no ngoro bare. Ngoro janjo ma dia. Ase wona tesu. Kabakuru yɛlɛma yɔrɔ ni nɛma watara ye. K'a to wa na wula kɔnɔ. O don janjo fana ma diya. Traoré yanni Komokaran ka dantigɛ Afude i kanubagaba minnu bɛ jamana in kɔnɔ n'o ye jigiya bulon maaw ye u sera kɛnɛ kan yan ani kanubagaba wɛrɛw nana ɲɔgɔn fɛ o ye surprise ye ka kɛ maaw la an t'olu fo fɔlɔ. Ko donso k'u sɛnsɛn ka se yan ne delila k'o fɔ donsoya ye ni kanu de ye mɔgɔ fa t'i kɛ donso ye i ba t'i kɛ donso ye i yɛrɛ ni kanu de b'i k'a ye n'i fa y'i kɛ donso ye i b'a fɔ k'i jugu don n'i ba y'i kɛ donso ye i b'a fɔ k'i jugu don k'a sababu kɛ sɛgɛn min b'a la marifa min bɛ donsokɛ bolo yiri min b'a la bilayi a tɛ seri tobi n'i ko i b'a lɔgɔ kɛ ka seri tobi a tɛ seri mɔ min bɛ kamalenkɔrɔ fa mɛ donsokɛ de b'a ka du t'a la ka tila ka du wɛrɛ t'a la an bɛ tile min na i ko bi ni bi tile tɛ kununko donsokɛ kelen tun bɛ kare o kare kɔnɔ miɲɛ tun t'o sigidala mɔgɔ si minɛ hali ni maa min tɛ Baginda yɔrɔ dɔn i ye Komokaran tɔgɔ mɛn donsoya la kuma in tɛ caya donsoba a y'aw dantigɛ. Donso den n'a ba ani su. Bɛɛ y'i laminɛ. An bɛ karamɔgɔ Komokaran ka kɛnɛ kan. Naamu. Yanni ale ka kɛnɛ. Naamu. Ale ye kan donsokuntigi. Naamu. N'an fɛn fɛn nana. Naamu. An bɛna fara ale de kan. Naamu. Karamɔgɔ y'an tɛna fɔ a ye. Naamu. A kan ka fɔ a ye. Naamu. Ne yɛrɛ ne yɛrɛ y'a dɔn. Naamu. Kulogɛlɛya tɛ. Naamu. Mali Kunbiri bɛ a ma sa. Naamu. Polisi Musa bɛ a ma sa. Naamu. Senu Amadu kɔni o ntanyana. Naamu. Ala ka hinɛ kapitɛni Lamini Jakite la. Naamu. N'o ye nin fa nin fakɔrɔba ye. Naamu. Dirisa fakɔrɔba n fali kɔrɔkɛ. Naamu. A ka Land Rover décapotable tun b'an bolo fɛya kɔnɔ. Naamu. Waranikɛla y'i kan an kan ne bɛ kɔfɛ. Naamu. Ne. Naamu. Mali Kunbiri. Naamu. Jarafal denkɛ Amadu Deni. Naamu. N y'a minɛ. Naamu. N y'a kunji k'a kuru. Naamu. An taara goro feere Mali wari 60,000. Naamu. N y'a 30,000 di ne ma o y'a sɔrɔ u y'a sɛbɛn ɲɛ fila kɛ ne kama. O tɛ k'a la. Ne nana n'a dimi ye retraite la en 2008 a ka baara goro yɛrɛ la pewu pewu pewu. Naamu. O kɛra 2018. Naamu. N'a n taara tɔ. Naamu. An kan k'a dɔn. O kan ka kɛ. Mali y'a kuru fara ni Ɔnna Isa bɛ a ma sa. Naamu. U y'o Mali kelen fa. Naamu. Komokaran filɛ nin ye. Naamu. Ale ye fɛnkɛ den ye ne ye fɛnmuso den ye. Naamu. Awa an ka taliw bɛ kɛ ɲɔgɔn na. Naamu. Ale ye maninkakɛ den ye ne ye maninkamuso den ye. Naamu. Ala sago a sago. Sago t'i ala ye. O de ye ne ni Komokaran jɛ. Naamu. Mais. Naamu. Komokaran. Naamu. Maninkaw don. Naamu. O ye ne kɔrɔkɛ jɛ muso la. Naamu. O da Komokaran ko goya n ye. N'a ye walasa don. A dɔnkun ye nin ye. Naamu. A ka kalandenw. Naamu. U nana ni sonsan ye. Naamu. Ani wɔlɔ ye. Naamu. O ka di karamɔgɔ Sekuba ma. Naamu. N'i ye dakɛ fala. Naamu. Sama fala nati jɔ ni wɔlɔ ye. Naamu. Karamɔgɔ kɔrɔ ka ɲamani. Nin ye donso cogo ye sogo sogo Ne tun mana mugu ci mankan na ou bien n bolo. Naamu. N bɛ n ka marifa ta ka boli ka sɛbɛn k'a tɔ fa. Dansɔgɔ. Halisa o kɛnɛya tɔ b'i la. Awa n'i y'a ye kɛnɛ kan. Naamu. Yaada tɛ. Naamu. Yɛrɛ yira tɛ. Naamu. N taara Ndɔnkun. Naamu. Ani karamɔgɔ Komokaran. Naamu. An nana fɔ donsodenw ye. I dansɔgɔ. N bɛ n profité o fɛ. Naamu. Ka kankari ta donsodenw ye. Naamu. Donsodenw. Naamu. Denmisɛnninw. Naamu. A ye cɛya ɲini. An bɛ yɔrɔ min na bi, diɲɛlatigɛ min na bi, a ye cɛya ɲini. N'an ma cɛya ɲini, dimi bɛ ban. Marifatigi naani, o ka taa dugu kelen minɛ k'i jɔ n'o ye, mɔgɔ 3000 cɛrɔ. E karamɔgɔ, an mana yɔrɔ sa, ala saba sa bɔra kɔrɔ. Mariko, i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ. Ɔhɔn, karamɔgɔ, bisimila. Ko ne jeliba k'a bɛ Komokara fo k'a wale ɲuman dɔn. N'i y'a ye ale wulila ka n'a jɔ kɛnɛ la, ko a y'a kanu de. Ale ye accident kɛ pied la. Ko walahi, maaw kun hakili la k'ale ti bɔ a la. Kɔmɔkɛra sunbagatɔ, a y'a ka mɔbili ta. Mɔgɔw siranna ka taa fɔ olu ka so. U nana Kɔmɔkɛra fɛ yen ka taa fɔ a ye. Kɔmɔkɛra sunbagatɔ donna mɔbili kɔnɔ ka mɔgɔ ɲini ka taa ale nɔfɛ. A sunbagatɔ su dɛsɛri y'ale sɔrɔ, a sɔrɔ ale kunna k'ale tɛ diɲɛ kalama. Ka bɔ o la ka na se an bɛ don min na i ko bi, k'ale bananen dalen, ko Kɔmɔkɛra de tun bɛ taa fɔ ale ye ko vieux, ala kama i débrouiller. O y'a sɔrɔ hali ale tɛ se ka kuma. Ni ntanan fɔra o kun don, ale jɔlen ɲɛna. Min y'a to ale ma se ka taa kungo kɔnɔ, ko a fɔra k'u kana organisation la ka na chaise labɛn, o de kama a ma se ka kungo sɔrɔ. K'a bolo kura dɔrɔmɛ 100 la, ko k'o minɛ k'o di Kɔmɔkara ma, ko k'o fara i boloda la. A y'a kɛ to nin ye karamɔgɔ yɛrɛ kumakan ye, ko foli don, k'a bɛ foli kɛ donso den n'a ba bɛɛ lajɛlen na, ka foli kɛ an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen na, ka foli kɛ arajo maaw la, ka foli kɛ folikɛlaw la. Tulonkɛ kuma don, k'a kuma man.